An balimaw ni yankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko an ka finitigiw kɔni ye maa jugu dɔw minɛ nin tile laban ninnu na. An b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye tɛnɛndon ye, Fafa ni ale bɛ Ansongo mara la, a yirala k'a fɔ kɔni ko yen maa dɔ kɔni ni ale ka baara bɛnnen bɛ ni ka sira da mɔgɔw ɲɛ de ni ka u bolofɛn bɛɛ minɛ u la. A yirala k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw k'u to u ka lakana yaala la, u taara bɛn ni ale dɔ ye ni marifa tun b'a bolo. A yirala k'a fɔ kɔni an ka finitigiw kelen ka nin maa kɔfɔlen minɛ, u y'a di kiri ka bolo kan cogo min na a bɛ se ka kiri cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ bɔ, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Wurajan ni ale bɛ Mondoro ni o fɛnɛ bɛ Mopti mara la, yen kɔni an ka finitigiw ye maa 2 fɛnɛ minɛ moto kan. A yirala k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni dɔnnen bɛ dugu in kɔnɔna na k'a fɔ kɔni ko u ni walejugu tabaw kɔni bɛ ɲɔgɔn kan fɔ. Wa a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko ninnu tun bɛ ka bɔ kungo kɔnɔna la, n'u tun bɛ moto la ni k'u kun da dugu kɔnɔna na. An hakili lajiginna, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye motoboli ye nin yɔrɔ in na, a kabini février kalo tile fɔlɔ kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko o tun o kɔnnen don. An ka finitigiw kɔni tun y'a yira bɛɛ la ko mɔgɔ kana moto boli o yɔrɔ la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni min ye kunun ye ni o ye tarata ye, an ka finitigiw kɔni ni banbaanci jugu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na Tesit ni ale bɛ Ansongo mara la. A yirala k'a fɔ kɔni ko banbaanci jugu minnu tun nana an ka sɔrɔdasiw kɔni attaquer, ko a kɔni jigi kɛr'u la kosɛbɛ ka d'a kan ko an ka finitigiw ye u gɛn. Mɔgɔ minnu kɔni tun nana nin ko in na, u bolitɔ kɔ, a yirala ka u bolilen kɔ, a yirala k'a fɔ kɔni ko u taara ka u ka su 2 to. Wa fɛnɛ ko min ye marifa caman ani marifakisɛ caman kɔni ko o fɛnɛ u taara k'olu fɛnɛ to. An ka finitigiw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko waati min na kɔni ninnu kɔni bolila, olu tilala ka tugu u kɔ k'a lajɛ yɔrɔ in kɔni fanfɛlaw la ni hali ni dɔw dogolen bɛ yen, ko lakuluw to la fɛnɛ k'u ni dɔw kɔni bɛnna ko olu fɛnɛ na ko caman kɔni sara, nka min ye o kɔni hakɛ ye o ma se an ma fɔlɔ. A yirala k'a fɔ hali bi kɔni ko nin ko in na, ko min ye civil kelen kɔni ko a mɔgɔ kɔni o fɛnɛ blessera ni ale joginna. An ka finitigiw yɛrɛ y'a yira ko min ye olu yɛrɛ ka maaw ye, ko mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna de kɔni joginna ni attaque in na. Ayiwa, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, an ni ce aw ka kulomajɔ la.